abala yele an sogoma antle anula amana ke ayoro yoro ni dans la région de Bandiagara, cercle de Bankas, commune de Dimal Habé. Donc marché de Bébi au Panisongo Aïra, situation sécuritaire surtout axe RN15 entre Bankas et Bandiagara, Amira Ngoleko Paru et Somobia. Donc Karu Beka Mine Ana Jama Fouille Teka Boala, autorité Fuka Fouille. Donc mal commune a couché kele ou père faire la nion comme muso tchao autorité coutumière ou chef de village ou société civile ou père faire la nion comme son quoi ira di pasira tige jusqu'à nouvel ordre motena donc amo kene de cambi nous famons on aller amna entretien mena kanoué donc nous au vidéo concours mieux merci. An bɛɛ jɔlen filɛ yɔrɔ min na an bɛɛ kɛra yatimɛdenw fa t'an na jigi wɛrɛ foyi t'an na an kɔni ma dumuni ɲini u fɛ an ma fini donta ɲini u fɛ an ma foyi ɲini u fɛ an ko sécurité o ka n'an lakana bari ni sɔngɔ bɛ a cɛ don o don an faw de bɛ k'an minɛ don o don an kɔrɔkɛ de bɛ k'an minɛ an dɔgɔcɛw de bɛ k'an minɛ tiɲɛ yɛrɛ la o dusukasi de y'an labɔ an na kabini kunnasini an tɛ ka se ka dumuni kɛ an tɛ ka se ka ji min. An tɛ ka se ka kalan yɛrɛ kɛ denmisɛnnin kɔni n'a fɔra ko jigi i fa de y'i jigi ye ni fa tɛ jigi wɛrɛ t'i la o dusukasi de bɛ k'an bila nin na sɔn ɲina an ka nin problème na n'o tɛ saba pas ou bien an tɛ jamanadenw tɔ de ye wa an b'u ɲininka de kɛnɛya saba an tɛ jamanaden tɔw de ye wa cɛ an sɛgɛnna ten sa o ka wuli ka ɲɛɲini k'a la an m'a fɔ ko ka na dumuni d'a ma an m'a fɔ ko ka na ji d'a ma an m'a fɔ ko ka na fini donta d'a ma an k'an ni lakana pour que an ka se ka to jamana nin kɔnɔ basigi la an bɛ o de ɲini a fɛ ala sago a bonya b'a la o de kun kɛlen filɛ an bɛɛ kɛra yatimɛdenw de fa t'anw na jigi wɛrɛ t'anw na an mɔgɔ minnu b'u bolo wo kɔnɔ o ka mɔgɔ ninnu libéré o ka se u ka so n'a bɛ se ka solution ɲini nin na a kana kan belebeleba sigi sɔngɔbiya ani paru don o don o de bɛ yen don o don tiɲɛni de bɛ ka kɛ yen nɔ an sɛgɛnna ten. dɔn jigi an tɛ na parce que an tɔɔrɔla an ɲanina parce que n'i ye dɔgɔnɔdugu lajɛ sisan a tɔɔrɔla a ɲanina ko caman kɛra yan nɔ a ti ka halisa fɛn tɛ ka sɔrɔ a la donc an b'a ɲini a fɛ a ka fɛɛrɛ ɲini donc nin marché in kɛ kun ye o de ye a k'a ɲɛ jɔ an na a k'a kɔfilɛ an na an fana ye fasoden dɔ de donc a k'a kɔfilɛ an na pour que a k'a yɛrɛ k'a fɔ ko an fana ye fasoden dɔ de donc a k'a miiri tigɛ an na an fana bɛ yan nɔ an fana bɛ yan nɔ tu kɔnɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ ka bɔ Bangasi ka taa Bamakɔ n'i y'a lajɛ danseba de don donc an tɛ se ka foyi kɛ an yɛrɛ bilen donc a k'a lajɛ ka dɔ kɛ an ye pour que an fana se ka wasa sɔrɔ an ka ko la donc ne bolo ka fɔ a ye ni nin kɛ o la sisan u b'a fɔ ko l'armée malienne monte en puissance ni nin kɛ o la sisan u b'a fɔ ko l'armée malienne tɛ se an ba parce que an ma foyi o la an ma nafa foyi o la donc an tɛ se ka fɔ ko l'armée malienne monte en puissance parce que an ma nafa ye an ma foyi a ko la donc an fɛ yan nɔ an tɛ se ka fɔ ko l'armée malienne monte en puissance an ma nafa foyi a la. a y'a s'u ma n'u m'a lajɛ tugu kelen tɔgɔ fili commune bɛɛ a si mɔgɔ tɛ dumuni na n'anw tɛ gɛlɛya bɛ bɛɛ kan dɛ mais farabu kɛ gɛlɛya tɛ a y'a s'u ma u k'a lajɛ sini ka janw ma kalo in tɔ ye tile naani a bɛ komi anw ma kalo kelen bi mɔgɔ min sira i mɛ dumuni kɛ dara i b'a kɛ wula in na cogo min n'i y'a mɛn ko su ɲaɲali kɛ bon mɔgɔ bɛ nin dumuni su sɔrɔ fɛn tɛ su la tɛ yan farabu de kolen bɛ jari su fɛ hali sɔgɔmada in na dɔ ye ne wele k'a fɔ k'i ni ɲɔgɔn fɔ olu yɔrɔ ɲɛ u ye u bɛ farabu kurani kɔnɔ sigilen bɛ i b'a dɔn u bɛ min ka don mais an b'a ɲini kidali minɛ na u sigi mɛ kɛ saya kɔnɔ mais u sigi mɛ saya kɔnɔ mun na u sigi mɛ ko farabu de bɛ sa kɔn fɛ n'an ko an bɛ taa fɛ k'a kɔnɔ bi k'a sigi yen nɔ n ka fɛnw tile la a bɛ kɛ ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn n'o tɛ anw segi bi ko an bɛ taa so walayi ne yɛrɛ filɛ jɔyɔrɔ mun na dumuni tɛ ne so denbaya mun bɛ ne na ala b'a dɔn n tɛna taa fɔ a ye nka ala hɔrɔn b'a dɔn ala hɔrɔn b'a dɔn sura ne village la k'i sigi n ko tuma na anw yɛrɛ n ko k'an bɛ armée an bɛ mali faamaw fɛ mun dira ala an k'an kurusi sen tigɛ n b'a kɛ choix man ɲɛ parce que mun y'u kurusi senw tigɛ u bɛ k'an wele su ni tile
ko ala kun ka kurisi sew ka taa fɔ a bɛ ninnu fɛ ala kun k'an kurisi sew tigɛ nka anw kurisi se tɛ tigɛ nka faamaw m'an dɔn ban dɛ parce que u m'an dɔn ni mun ye n'i y'a ye an bɛna an jigi bɛna tiɲɛ kɔsa de bɛɛ bɛ tiɲɛ. Dimbali mɔgɔ ye sira tigɛ mɔgɔ ko an degena an ye sira tigɛ o kɛra baasi ye a filɛ jatisi ye sira tigɛ foyi tɛ bɔ a la gouvernement tɛ fɛn fɔ préfet tɛ fɛn fɔ dugutigi tɛ fɛn fɔ mɔgɔ si tɛ fɛn fɔ jɔnya Mali ka taa jɔnya Mali ye fila ye wa kelen don wa fila don jamana kelen don wa jamana fila don n'an bɛ indépendance t'an bolo a k'a fɔ Assimi n'i tɛ se fana i b'a fɔ n'u bɛ se fana i b'a fɔ kila libéré kɛ kila libéré la tiɲɛ don ani cɛ ani baraji mais anw bɛ yan depuis tiɲɛ danna min bɛ ka kɛ yan a ma deli ka kɛ wa a tɛna kɛ fana n'aw ma jija da a ma ɲi an bɛ transition mɔgɔw wele k'a fɔ u ka taa baara lajɛ ne bɔra Bankasi le 11 kunu Bankasi o fana sira tigɛlen don u bɛ se ka taa Bankasi u bɛ se ka taa Koro foyi à quelques kilomètres 23 24 25 30 kilomètres Baro et Songobia sira tigɛlen don cɛtu cogo fɛ mɔgɔ tɛ se ka kuma a gɛlɛyara dɛ Bayangara bɛ dugu la Koro bɛ degun na Bankasi bɛ degun na ka bɔ Seware ka na Bayangara mɔgɔ tɛ se ka bɔ Seware ka taa Bankasi mɔgɔ tɛ se ka taa ka bɔ Bankasi ka taa Koro mɔgɔ tɛ se ka taa a kɛra baara ye dɛ autorité a fɔra ko mugu bɛ yen a fɔra ko avion bɛ yen a fɔra ko drone bɛ yen a bɛ yɔrɔ min anw t'a dɔn Bankasi filɛ nin ye car caman de minɛna ka don Baro mobili caman de minɛna ka don Baro mɔgɔ caman de fagara yen préfet tɛ kuma sous-préfet tɛ kuma gouverneur tɛ kuma jeunesse tɛ kuma yala an bɛɛ jɛmakan don wa fie i b'a dɔn tiɲɛ n'a tɛ se ka fɔ Mali tɛ se ka ɲɛ an bɛ Assimi wele premier ministre kɔni kɔrɔbɔrɔ don naloma don a bɛ dɔnkili da la a tɛ foyi kalama hali premier ministre fɛ a tɛ fɛn kalama sa transition président e bɛ fɛn kalama depuis an bɛ faga président ma na yan premier ministre ma na yan mɔgɔ si de ma na yan a bɛ kɛ cogo di mobili min filɛ a bolo filɛ nin ye dɔ bɔra Sikaso dɔgɔnɔw don wa dɔ bɔra Segu dɔgɔnɔw don wa dɔ bɔra Bamakɔ dɔgɔnɔw don wa mobili bɛɛ Sikaso ka Segu ka Bamakɔ ka Motikaw bɛɛ ka don dɔgɔnɔ kelen tɛ Wasolon fila a bɛ taa mun kɛlɛ jatisi la Kayi fila a bɛ taa mun jatisi kɛlɛ la fila minnu bɛ marifa bɛ minnu bolo fila marifa bɛ minnu bolo o de ye jatisi